Mali gouvernement y'a yira k'a fɔ k'u ma jɛn ni Francis Sɔrɔsiw ka ministre a ye lase min kɛ Sénat ɲɛkɔrɔ. Francis Sɔrɔsiw gɛnnen kɔfɛ ka bɔ Niger u bɛna kilomɛtiri 3,000 de boli walasa k'u ka minɛnw nabɔ. Mali sɔrɔdasi tako bɛ sen na nka a sɛbɛnko o bɛ ka gɛlɛya. Ibrahima Kone ni o y'an ka Mali tolantanaba ye ale ka bana furakɛra wa a ɲana. Balimaw aw bisimila don kibaru kɛnɛ kan. Kibara fɔlɔ min bɛ an bolo o de k'a yira k'a fɔ ko fɛn min ye Francis Sɔrɔsiw olu ka ministre min bɛ yen nɔ ni u b'a fɔ a ma ko Sébastien Lecornu i b'a ye k'a fɔ ko octobre tile 11 ale tun bɛ Sénat ɲɛkɔrɔ ka lase dɔw kɛ. Lase min kɔnɔna la a kumara Mali kan. A ka kɔrɔfɔ kɔnɔna la a yira k'a fɔ ko Mali bɛ gɛlɛya min kɔnɔna la ko a gɛlɛya in k'a bɛ se ka kɛ a bɛ juguya ka taga a fɛ. Sabula marifatigi minnu bɛ yen nɔ ni Mali sɔrɔdasi ni olu bɛ ɲɔgɔn na ko olu bɛ ka fanga sɔrɔ wa olu bɛna caya kosɛbɛ fɛn min ye an ka cɛncɛnfuga sanfɛla la ko wa k'a bɛ se ka kɛ sababu ye ni kɛlɛ in kɔnɔna la a bɛ se ka kɛ sababu ye Mali jamana a bɛ se ka tila cogo min na. I b'a ye k'a fɔ ko a ye lase caman kɛ. Lase ninnu bɛɛ lajɛlen tɛmɛnen kɔfɛ fɛn min ye octobre tile 18 ye fɛn min ye gouvernement ka kumalasela ye ni o ye colonel Abdoulaye Maïga n'o o ye ministre de l'action territoriale ye a yira k'a fɔ ko Fransi ministre ye nin lase min kɛ Fransi jamana ɲɛmɔgɔ tɔgɔ la ko olu ma jɛn ni a kɔrɔfɔ ninnu ye sabula y'a yira k'a fɔ ko kɔrɔfɔ ninnu kɔnɔna la fɛn min ye nkalon caman o bɛ a kɔnɔna la wa kɔrɔfɔ caman fana bɛ a kɔnɔna la minnu bɛ dankari kɛ kosɛbɛ Mali ka yɛrɛma hɔrɔnya ani a ka kelenya la a y'a yira k'a fɔ ko fɛn min ye Mali jamana ye ko fo Fransi k'a faamuya k'a fɔ ko depuis san 1960 ni Mali yɛrɛ ka yɛrɛma hɔrɔnya ta fɛn fɛn ye Mali ka jalatigɛ ye ni Mali ka décision baw don olu bɛɛ lajɛlen bɛ ta Mali la olu tɛna ta Fransi jamana kɔnɔna la tuguni a yira fɛnɛ k'a fɔ ko nin waati na fɛnɛ MINUSMA ka taliko kuma min bɛ sen na ni Mali ani MINUSMA ni u bɛnnen don k'a fɔ ko MINUSMA kan ka taga i b'a k'a fɔ ko MINUSMA tɛ ka o kɛ a kɛcogo la tuguni sabula MINUSMA ye a bɔ a yɛrɛ la ka Mali kan dɔw bɛ yen nɔ ka olu libérer ka sɔrɔ a ma fɛn fɔ Mali jamana ɲɛna i b'a k'a fɔ ko a taara Mali gouvernement y'a yira k'a fɔ ko o waleya min ni MINUSMA y'o kɛ k'o bɛ kɛ sababu ye fɛn min olu ni banbagaci wale kɛbaga minnu bɛ ɲɔgɔn na ni marifa b'u bolo terroristes i b'a k'a fɔ k'o bɛ kɛ sababu ye olu marifatigi ninnu olu bɛ MINUSMA ka kan ninnu olu bɛ o yɔrɔ ninnu occuper a n'a kɔnɔmina bɛɛ lajɛlen ka se ka fanga caman sɔrɔ fɛn min ye Mali jamana kan i b'a k'a fɔ u y'a yira k'a fɔ ko ni janfa ni bɛnbɛn fɛn bɛ ka kɛ MINUSMA fɛ ko Fransi bɛ nin bɛɛ lajɛlen duguma ko wa ko Fransi k'a bila a kunna k'a fɔ ko a bɛ ka laɲini minnu kɛ n'o ye Mali jamana ka gɛlɛya min k'a fɔ ko dɔ bɛ se ka fara kan fo ka taa se jamana tilali ma ko u b'a laɲini o laɲini a ka se ka segin fɛn min ye Fransi jamana ɲɛmɔgɔ ye fo ka taa se Fransi jamana yɛrɛ fɛnɛ ma a y'a kuncɛ nin kɔrɔfɔ k'a yira k'a fɔ ko fɛn min ye an ka gulo maselen tabagaw ye k'u ko bɛna to wulikajɔ kɔnɔna la ani cɛsiri bɛɛ lajɛlen kɔnɔna la cogo min na Mali dugukolo a bɛ se ka lakana fo ka taa se adamadenw an'u bolofɛnw ma k'olu bɛɛ lajɛlen bɛ se ka lakana cogo min na a ye laɲini fɛnɛ kɛ Malidenw fɛnɛ fɛ bɛɛ lajɛlen ka to hakili sigilen ka to basigilen bɛɛ lajɛlen ka to jateminɛlikɛla la o ye fɛn min ye bɛn ani basigi ye maaw ka weleli kɛ ka taa o sira fɛ sabula an bɛ don min na ko bi Mali jamana a mago bɛ o de la kibaruya filanan min bɛ an bolo o de ye k'a yira k'a fɔ ko Niger jamana kan ka kɛɲɛ ni olu fɛnɛ ni Fransi sɔrɔdasi minnu tun bɛ yen nɔ ni olu y'a laɲini kɛ k'a fɔ ko fɛn min ye Fransi finitigilakaw ye k'u ka Niger jamana bila i b'a k'a fɔ ko o hukumu kɔnɔna la Fransi sɔrɔdasi caman bɛ yen nɔ minnu taara sanfɛ sira fɛ Fransi jamana kɔnɔna la minɛn minnu tora yen nɔ i b'a k'a fɔ ko fɛn min ye Emmanuel Macron n'o ye Fransi jamana ɲɛmɔgɔ ye ale ni Mahamat Idriss Déby Itno ni o ye Tchad jamana ɲɛmɔgɔ ye olu ye ɲɔgɔn ye o ɲɔgɔn ye kɔnɔna la u kumara fɛn min ye gɛlɛya min bɛ nin waati na cɛncɛnfuga sanfɛla la ani Fransi ka minɛn minnu bɛ Niger olu bɛ se ka labɔ cogo min na o hukumu de kɔnɔna la fɛn min ye bɛnkan dɔ o sɔrɔla i b'a ye k'a fɔ ko o bɛnkan bɛ tali kɛ minɛn ninnu u kan ka bɔ fɛn min ye Niger jamana ka duguma sira fɛ ka taa i yɛrɛ sɔrɔ Tchad ka sɔrɔ ka bɔ Tchad ka taa Cameroun yen nɔ maintenant ka se ka Fransi la sɔrɔ cogo min na i b'a ye k'a fɔ ko fɛn min ye kilomɛtiri 3,000 ɲɔgɔnna ye Fransi sɔrɔdasiw ka minɛnw u bɛna o de kɛ duguma sira fɛ yɔrɔ la yɔrɔ min na i b'a ye k'a fɔ ko fɛn min ye jatigɛwale tigilamɔgɔ ye n'o ye terroristes ye marifatigiw i b'a ye k'a fɔ ko olu ka ca o zone ninnu kɔnɔna la kosɛbɛ Pasiteri sɛbɛnbaga yɛrɛ ka kuma la a y'a yira k'a fɔ ko fɛn min ye Fransi ka nin minɛn minnu ni a bɛ ka bɔ Niger tancogo la ko nin bɛna kɛ sababu ye ka se ka avancée belebeleba de kɛ Fransi ka bɔli pepepewu fɛn min ye cɛncɛnfuga ninnu sanfɛla la ka ye olu labila pewu ko nin minɛn ninnu bɔli bɛna kɛ sababu ye ka belebeleba de kɛ o la kosɛbɛ kibaruya sabanan min bɛ an bolo o de b'a yira k'a fɔ ko fɛn min ye Mali sɔrɔdasiw ka tali bɛ sen na i b'a ye k'a fɔ ko Mali finitigilakaw kɔrɔ caman bɛ tali la a fara ka kɛ polisiw ye ka kɛ armée de terre ye ka kɛ garde nationale ye fo ka taa se kɔrɔ caman ma i b'a ye k'a fɔ ko nin waati na olu bɛ tali la o hukumu kɔnɔna la fɛn min ye sifinnakaw ye u cɛsirilen don kosɛbɛ kosɛbɛ walasa ka se ka don nin baara masina ninnu na nka baara ninnu i tɛ se ka don a la cogoya si la fo sɛbɛn dɔw fo olu ka ye i bolo i b'a ye k'a fɔ ko jamana ɲɛmɔgɔ yɛrɛ ye communiqué min kɛ communiqué min bɛ tali kɛ nin recrutement ninnu kan a ye sɛbɛn dɔw ko fɔ sɛbɛn min an bɛ don min na ko bi ni a sɔrɔli bɛ ka kɛ kata banani ye kosɛbɛ an ka jamana kɔnɔna la i b'a ye k'a fɔ ko a dɔ bɛ tali kɛ fɛn min ye yɛrɛkofɔ sɛbɛn ye ni o ye carte d'identité ye i b'a ye k'a fɔ ko fasiri sɛbɛnbaga yira k'a fɔ ko sani nin ka kɔn nin recrutement yɛrɛ cɛ i b'a ye k'a fɔ ko fɛn min ye carte d'identité yɛrɛ a yɛrɛ sɔrɔli tun ka gɛlɛn kosɛbɛ sabula a caman na maaw bɛ bɔ depuis sufɛ fo ka taa se heure min ma u bɛ carte d'identité nɔfɛ u bɛ taa ka taa ran ni fɛnw jɔ ka lisiw bɛɛ sɛbɛn walasa u bɛ se ka carte d'identité sɔrɔ cogo min na k'a kɛlen don gɛlɛyaba ye et ko o nana kɛ sababu ye nin recrutement in nana ka na don ka sɔrɔ o gɛlɛya bɛ yen nɔ fo ka taa se Mali ka sɛbɛnko caman gɛlɛya ma i b'a ye k'a fɔ ko a bɛna gɛlɛyaba de lase maa minnu bɛ yen nɔ nin waati na ni olu bɛ ka baara ɲini walasa ka
ka taa don fɛn min an ka fini na ni waati na ni jamana mɔgɔ ba bɛ an ka finitigilakaw la kosɛbɛ walasa ka se ka caya ka se ka jamana bɛ gɛlɛya min kɔnɔna ka se ka tintinima kɛ a la kosɛbɛ fasiri sɛbɛnba k'a yira k'a fɔ ko document minnu bɛ yen n'olu kan ka furu ni walasa ka se ka taa nin baara masina na i b'a ye k'a fɔ ko a caman gɛlɛya bɛ a caman na kosɛbɛ sabula fɛn min hali yurugurugu ye ko o bɛɛ lajɛlen bɛ ka bɔ a kɔnɔna la i mana taa nin sɛbɛn ninnu nɔfɛ fan o fan minnu yɛrɛ bɛ concours la olu caman ka lase la olu y'a yira k'a fɔ ko fɛn min ye wari bɛ bɔ wari min ni o ma fɔ ni o tɛ fɛn yɛrɛ sɔngɔ ye nka i bɛ surafɛn dɔ di walasa i tɛgɛ ka se ka da i ka nin sɛbɛn ninnu kan i ka se ka ye concours la cogo min na maa dɔw y'a yira k'a fɔ ko olu bɛ bɔ fo yɔrɔ jan ka na fɛn min ye Bamakɔ faba kɔnɔna la ka taa fɛn min ye carte na o bɛ dilan yɔrɔ min na ko a dɔw la tuma la u bɛna depi sufɛla la u bɛ si yen nɔ dugu bɛ jɛ fɛnɛ u tɛgɛ tɛ taa da kan sabu jama ka ca wa yurugurugu fɛnɛ mana sen don a la i b'a ye k'a fɔ ko a bɛ sɛbɛn ninnu a bɛ a sɔrɔli a b'a gɛlɛya kosɛbɛ fasiri sɛbɛnba y'a kun cɛ ni kɔrɔfɔ ye k'a ye wele bila jamana ɲɛmɔgɔ ma k'u ka fɛɛrɛ sugu bɛɛ sigi sen kan walasa fɛn min ye nin sɛbɛn ninnu n'u bɛ ka a laɲini kɛ walasa sifinnakaw u bɛ se ka don nin sɔrɔsiya baara ninnu na cogo min na u ka se ka a sɔrɔli ka se ka nɔgɔya u bolo wa contrôle fɛnɛ ka se ka boloda sabula jalaki caman binnen don k'a fɔ ko a sɛbɛn ninnu tɛgɛ tɛ da kan ni i ma yurugurugu kɛ walima n'i ma si i ɲɛna a nɔfɛ i b'a ye k'a fɔ ko jamana ka se ka sɛgɛsɛgɛliw fɛnɛ boloda cogo min na nin kuma minnu bɛ se ka fɔ nin kuma minnu bɛ ka fɔ u ka se k'a ɲɛɲini k'a ɲɛdɔn f'u bɛ se ka siri a dan na cogo min na walasa mɔgɔw ka se k'u ka sɛbɛnw sɔrɔ nɔgɔya la mɔgɔw ka se ka taa u ka concours fɛnɛ kɛ nɔgɔya fɛnɛ kɔnɔna la kibaruya laban min bɛ an bolo o ye de fɛn min ye Ibrahima Kone ni ale ye Mali tolantanaba dɔ ye an ka bidonna yɛrɛ don ka kɛɲɛ ni Mali ka match amical dɔ ye i b'a ye k'a fɔ ko ale banala bana min don i b'a ye k'a fɔ u b'a fɔ min ma ko luxation de la cheville i b'a ye k'a fɔ ko o ye a sɔrɔ fɛn min ye a kinisen na o hukumu kɔnɔna la fɛn min ye nin balontanaba in ye i b'a ye k'a fɔ ko maa caman kun jɔrɔla maa caman kun siranna k'a yira k'a fɔ ko bana min ni a filɛ k'a sɔrɔ sisan ko a bana ka jugu kosɛbɛ sabula a bɛ kɛ